Ne tɔgɔ ye Fatumata Siyo Banba ye. Ne ye secrétaire général ye Mali propre la. Bon an ye jɛkulu minnu fara ɲɔgɔn kan ka na yan. An y'a ye ni mɔgɔw bɛ jigin ka bɔ avion kɔnɔ ka don Bamakɔ da fɛ, u b'a ye ɲama de tonnen bɛ sirakun na ka taa Kalaban sira in kan ka fɔ ka taa se Bakida la. An bɛ ɲamaw de ye fan bɛɛ fɛ. Donc mɔgɔ caman y'i plaigner n'a ye k'a fɔ ko n'u donna u faso kɔnɔ vraiment olu bɛn'a sɔrɔ fan bɛɛ nɔgɔlen don, a bɛɛ manani ye, a bɛɛ nɔgɔ ye. Donc a maloya b'u la. Donc u y'a laɲini, u ye wele da fan bɛɛ, mɔgɔw ma bɔ. Mais Mali propre mɔn alhamdulilayi an kɔni bɔra ka na bi. N k'an bɛna essayer ka dɔ bɔ ɲama nin na. An tɛ se k'a bɛɛ cɛ mais an bɛ dɔ bɔ a la. Wa ni Ala y'a kɛ fana an fanga sera ka taa ɲɛfɛ, an bɛna tugun an bɛ dɔ bɔ a la, an bɛ t'o la dɔɔni dɔɔni ɲama bɛ ban. Donc an ye partenaire dɔ sɔrɔ ACR, donc olu y'an dɛmɛ k'u bɛ an dɛmɛ ka ɲama in bɛɛ cɛ ka bɔ yen nɔ. Donc an ye parti min yira u y'an dɛmɛ k'o ɲama cɛ. Donc don nataw la n'an ye solution wɛrɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma, an bɛna ɲama in bɛɛ dégager. Ne tɔgɔ Ɲɛnɛba Kamara, ne bɛ baara kɛ ACR Bamako la. Awɔ an bɛ yan sɔgɔmada in na, laɲini ye an bɛna fara communauté malienne kan ani réfugiés ani an ka baarakɛɲɔgɔnw wɛrɛ, an ka partenaire tɔw, an bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka bi kɛrɛnkɛrɛnya ka fara Mali propre kan ka yan aéroport sira lajɛya. Donc bi laɲini y'o de, komi aéroport ye yɔrɔ ye n'i donna jamana kɔnɔ, ale ye don sira ye, ale ye bɔ sira ye. Donc ani saniya ka kan. Ni dunan donna jamana kɔnɔ a bɛ don aéroport de fɛ. Donc a bɛ yɔrɔ fɔlɔ min ye o ye aéroport n'a dafɛla ye. Donc o yɔrɔ kan ka sanuya tuma bɛɛ. Ne tɔgɔ ko Amadu Danso. N bɛ aéroport du Mali la. N ye a qualité, sécurité ni environnement ɲɛmɔgɔ ye. U ye an saisie lettre la k'u bɛ fɛ ka na baara dɔ boloda samedi in na. Donc u ye ka yɔrɔ nettoyer saniya. O diyara n ye fo ka dama tɛmɛ. Donc n ka PDG n'o ye colonel Lasina Togola ye, ale ko a tɛ se ka kɛ aéroport kɔ. Donc a ye n bila ka na ko n ka na représenter. A kun y'a kanu a yɛrɛ ka kɛ yan, mais baaraw girinya bolo a ma se ka na. Donc a ko ka yafa ɲini kɛ mɔgɔw fɛ o yɔrɔ la. Donc k'u fo k'u waleɲuman dɔn. U bɛ kɛ ka nin baara nin kɛ. C'est vrai u bɛ kɛ ka kɛ faso ye. Faso ɲɛmɔgɔbaw kun tilenna don. Mais u bɛ kɛ ka kɛ aéroport de ye. Bɛɛ b'a dɔn n'i bɛna aéroport la, dugu donda de don ani dugu bɔda don. N'i ye nɔgɔ ye dugu min donda la ani a bɔda la, o tɛ kosɛbɛ ye. A bɛ dugu yɛrɛ kofɔ o la. Donc o ye fiɲɛba ye min bɛ kɛ k'an yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ. O ka bɔ a la, nɔgɔ mana ton yɔrɔ la, a bɛ fɛn bɛɛ lanati. Kɔnɔ bɛ na. Kɔnɔ bɛ sanfɛ, avion bɛ sanfɛ. N'u sera ɲɔgɔn ma a bɛ kɔlɔlɔ se avion ma. Donc pour que k'o bɛ éviter ni yɔrɔ saniyara, o ye koba de ye. Parce que avion kɔnɔ adamadenw de b'a kɔnɔ. Ni moteur ye kɔnɔ ta, a bɛ se ka kasara se avion ma. Mɔgɔ de b'a kɔnɔ a bɛ kasara se, a bɛ mɔgɔ bɔnɔ nin na. Donc pour éviter tout ça, ni yɔrɔ saniyara, o ye koba de ye. Ne tɔgɔ Pɛnda Mujugu Keyita, ne ye association ADEDAC présidente ye. Waleya in na aéroport la parce que n'i ye nin jama bɛɛ ye an bɛ se k'a fɔ ko c'est grâce à nous. Parce que an de fɔlɔla ka yɛlɛn réseau sanfɛ ka kuma fan bɛɛ fɛ ka dénonciation kɛ. Wa an nana activité fɔlɔ kɛ yan nɔ, o y'a sɔrɔ jama ma ca. Nka a ka ca Ala fɛ o kɔrɔ k'an ka baara ɲɛna de. An y'a kɛ mun kama an y'a ɲɛsɔrɔ. Parce que nin y'a ye an ye welewelekan min kɛ mɔgɔw y'a mɛn. U nana fara an kan. Et puis an b'a dɔn fɛnɛ aéroport sira bi dɔrɔn tɛ se k'a kɛ. An bɛ continuer de, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la c'est très grave. N'a fɔra ko nin ye Mali donda ye, Bamako donda, ko nɔgɔlen don tantɔ, ko mɔgɔw bɛ na u ka ɲaman déverser la tentɔ. Vraiment c'est grave. Donc il faut que population ka bɔ a kalama u ka wuli an ka fara ɲɔgɔn kan. Ne ye Mamadu Kulubali di Telimani VIP TikTok sanfɛ. Bon ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ne b'aw ɲininkali diyara ne ye. Toujours fo an ka dɔn ko jamana mɔgɔ si tɛ se ka jamana ladiya ni jamana kɔnɔdenw tɛ. Nɔgɔ minnu filɛ nin ye jɔnw de y'a bɔ. Nɔgɔ min filɛ nin bɛɛ bɛ k'a charger jɔn y'a bɔ? Mɔgɔw de tɛ. Jamana jumɛn mɔgɔw? Maliyɛnw de m'a bɔ. O maliyɛn kelenw de bɛ se k'a cɛ. N'an tɛ jɔn bɛna a cɛ. Donc an k'a dɔn jamana si tɛ yen k'a bɛ se ka développer k'a bɛ se ka lasanuya ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ f'a denw ka sɔn. Ni jamana kɔnɔdenw ma sɔn, jamana tɛ se ka lasanuya dɛ. Tiɲɛna ne bɛ foli di yɛrɛ n jɔlen bɛ yɔrɔ min na nisɔndiya min na n bɛ foli di Mali propre mɔ. Parce que u ko ne ta ye bezi ɲini ye ne t'a yɛrɛ yira ye. Mais minnu ta tɛ bezi ɲini ye n'olu ta tɛ yɛrɛ yira n bɛ foli di
Mali propre mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali propre mɔgɔ kɔnba ni ne muso nin ye waati dɔ la fɔ ji bi ci ne ɲɛ kan muso ka bɔ k'a fɔ ko fɔ ale ka jamana la sanuya ni tila ka nisɔndiya n b'a dɔn ni musow bɔra ko la cɛw tɛna musow to kɛnɛ ma k'u sigi so kɔnɔ ne b'a fo a ka baara la vraiment a ka baara ka di o fɛnɛ la n ye moto taxi bori jɔ bi ka na fɔ ko n bɛna fara u kan an k'an fa jamana la sanuya jamana kelen de b'an bolo n'o tɔgɔ ye ko ba maliba o kelen de don ne ba moto taxi VIP a ti cɛ a ti égaliser i yɛrɛ folen don kosɛbɛ k'a fɔ population ye aéroport domaine ɲamanbɔn yɔrɔ tɛ a ma dabɔ ɲamanbɔn kama mɔgɔ k'a dɔn d'abord n'i bɛ don dugu la i bɛ don aéroport de ni nɔgɔ yɛrɛ i ka bulonda la a bɛ du yɛrɛ kofɔ a bɛ jamana kofɔ donc ka ɲini u fɛ u kana na ɲaman bɔn yan ɲaman bɔn yɔrɔw bɛ yen u ka taa bɔ yɔrɔ la minnu b'u den ka n'a bɔn k'u ka sabali u ka dabila parce que n'u ye ɲaman bɔn a bɛ se ka kɔlɔlɔ basi avion ma mɔgɔ de bɛ avion kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔ bɔn n'u ni na donc u k'olu éviter u ka yan ɲaman bɔn u ka dabila n b'a fɔ sigidala mɔgɔw bɛɛ ɲɛna n'a ye mɔgɔ ye u bɛna ɲaman bɔn a ye kuma u fɛ u k'a dabila n'aw tɛ se a ye autorités wele minnu chargélen don a ko la pour que olu bɛ se ka na ɲaŋili kɛ et puis encore k'a fɔ wotorontigiw ɲɛna ale ni pusupusunitigiw ɲɛna a ye sabali aw kana na ɲaman bɔn nin yɔrɔ in na yan parce que an ka avion de bɛ pan yan kunna kɔnɔw i b'a dɔn ni ɲaman cayara yɔrɔ la kɔnɔw de bɛ na donc ni kɔnɔw nana avion mana pan ni kɔnɔ donna la anw de ni kɔlɔlɔ donc an bɛ min ɲini u fɛ u ka sabali yɛrɛ u ka ɲaman bɔnni dabila nin zone kɔnɔna na. A ye wuli Mali pour notre combat.